De 223 Chrono TV, Sikasso City Tour numéro 1. Nous sommes toujours le numéro 1, c'est Sikasso qui gagne. Bisson Marena, à centre Sénifo de là, bi kana centre Sénifo fait un chama yira aula, kana Sénifo kala dans la fin chama yira aula, kana aula bon, Sénifo ka fin chama kalama. Sikasso City Tour, aya sorolento, semaine chien fla, samedi ani dimanche. Toko sebeli beke mairie la, toko sebeli wari keme fla doro, walima aka numéro ta viro nduguma, aya udun blakana. Aw yɛrɛ ka na yaasa a ka se ka bɔ Sikasso ladala fɛn caman kalama, Sikasso histoire caman kalama, Sikasso lieu touristique a ka se ka bɔ o fɛn caman kalama, Sikasso monument a ka se ka bɔ o fɛn caman kalama. Sikasso City Tour numéro 1, c'est Sikasso qui gagne. An bɛ Sikasso City Tour kɛnɛ kan bi an tun bɛ centre Senifo la, an taalen centre Senifo la e ye jumɛn faamuya yen nɔ? Centre Senifo la tiɲɛna ne ye min faamuya ye ne tun bolo fututayɔrɔ de don ten quoi, mais bi n taara u ye ɲɛfɔli k'anw ɲɛna n ye fɛn caman faamuyara k'a ye fɛn nafama caman bɛ yen a tun bɛ ɲɛna fututayɔrɔ de don ten jaw tɛ ne y'o faamuya a kɔnɔna na bi. E ye fɛn nafama jumɛn faamuya yen nɔ kelen dɔrɔn fɔ? Fɛn nafama o i n'a fɔ muso ye du jɔ sen u b'a donda la muso fila kɛ ne k'u tigɛ kɛ ka fɛn min u m'a fɔ k'u ye du jɔ sen yan u diyara n ye ka tɛmɛ n'a bɛɛ ye. E bɛ se ka mun fɔ Sikasso ka tɔgɔ ye Sikasso City Tour kan? City Tour kan tiɲɛna kɔni ka di ne ye hali ni aw ma ɲɔgɔnna ninnu organiser parents bɛɛ i ni denmisɛnninw quoi i ni ka denmisɛnninw a bɛ se ka ɲɔgɔn ta a b'a organiser a bɛ se ka taa yɔrɔ visiter a ka fisa anw yɛrɛ ma a ka fisa parents yɛrɛ ma a bɛ Sikasso kanu don an na quoi. Merci beaucoup. Merci. Nin waati in na i bɛ 223 Chrono TV mɔgɔ ka jabara ne jama. Sikasso City Tour an b'o de kɛnɛ kan bi an tun bɛ centre Senifo la. E taalen centre Senifo la e ye fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn faamuya ye? N taalen centre Senifo la fɛn minnu bɛ an ka ladalakɔrɔw fɛ ka sɔrɔ fɛn minnu ma kan an yɛrɛ tile la bi an taara olu de lajɛ a kɔni mɔgɔbonya taabolo b'a la ka fɛn faamuya kodɔn a bɛ taabolo b'a la an ma se ka minnu ye minnu sɛbɛnna ka bila an ye o diyara an ye. A ye fɛn caman faamuya a la? Oui an ye fɛn caman faamuya a la. N'i taara so bi e bɛ taa mun fɔ a ka sokɔnɔmɔgɔw ye City Tour kan? Ne taara so ne bɛ taa fɔ an ɲɛna n ko bi an ta City Tour la an ye kokɔrɔ de ye minnu sɛbɛnna ka bila ye mɔgɔ minnu y'a sɛbɛn ka bila u sigi ye baara ɲuman kɛ pour que an ka se ka ko faamu minnu ma kan an tile la an k'olu lakodɔn a diyara an yɛrɛ de nin bɛ se ka kanu don an na. Félicitations et merci beaucoup. Sikasso City Tour numéro 1. Sikasso City Tour numéro 1. Cɛ bɛ n'a fɔ fɛn jala ye dɛ? Awɔ. A jala kosɛbɛ? Awɔ. E tɔgɔ n'i jamu? Je m'appelle Sekou Togo. Sekou nin waati in na i bɛ 223 Chrono TV mɔgɔ ka jabara ne ɲɛma. Sikasso City Tour bi an tun bɛ centre Senifo la. Centre Senifo la e ye fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn faamuya a la? Ne y'a faamu ko Senifo dɔrɔn ka exposition tɛ kɛ yen wa siya bɛɛ dɔɔni-dɔɔni bɛ ta bɛ kɛ yen ne sera k'o faamu wa n y'a faamu fɛnɛ ko fɛn ladala fɛn kɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ yen ale ni ko a yɔrɔ ma jɔ photota dɔrɔn kama an ka fɛn kɔrɔ ninnu de bɛ mara yen a faamu. E y'an ka fɛn kɔrɔ jumɛn jumɛn ye? N ye fɛn ye kɔmɔ n ye kɔmɔ ye n ye donso ka marifa ye fɔlɔ-fɔlɔ la kɛlɛkɛla ni marifa minnu n y'olu caman bɛ yen. E yɛrɛ fɛ City Tour nafa ye jumɛn ye? City Tour nafa ye ka denmisɛnninw bɛɛ k'u ka culture la yir'u la wa pour que a dɔn ko i n'a fɔ ko fɛn ninnu bɛɛ ma dabɔ musée dɔrɔn kama quoi. Ne taara so kɔnɔ bi e bɛ taa mun fɔ City Tour kan aw fɛ yen? Ne bɛ taa fɔ ko bɛɛ ka taa ko denmisɛnnin tɔw ɲɛna k'u bɛɛ ka n'u tɔgɔ sɛbɛn City Tour la quoi parce que a bɛ permettre walasa an ka faamuyali sɔrɔ City Tour b'a permettre walasa an ka faamuyali sɔrɔ. Félicitations et du courage. La star ko bɛ cogo di? Ko cogo la. O tɛ la star ye wa? Ne tɛ star ye dɛ. Ok problème t'a la ni n ko City Tour i b'a fɔ numéro 1 Sikasso City Tour. Numéro 1. Sikasso City Tour. Numéro 1. Mais Sikasso City Tour in na e yɛrɛ fɛ ko Sikasso de bɛna région tɔw bɛɛ battu yan? Oui. O fɔ mun na? Ne y'o fɔ parce que Sikasso yan nɔ fɛn camanba de bɛ yan nɔ an yɛrɛ yalala an ye fɛn camanba ye an y'a faamuya
sisan ali bi yɛrɛ an bɔra yɔrɔ min na centre culturel Senufo la an bɔra yen nɔ bi sɔgɔmada in na je pensais même qu'an tun bɛ taa yen nɔ pour que ka to ka taa photo dɔrɔn de ta hɛn mais an donna u ye fɛn camanba de yira an na k'a fɔ ko photo ta yɔrɔ dɔrɔn tɛ quoi u y'a yira an na k'a fɔ ko an ka mɔgɔkɔrɔ minnu tɛmɛna u ye baara camanba de kɛ u ye fɛn kɔrɔba de bila yen nɔ pour que ka se ka an yɛrɛ hakili lajigi u ye minnu kɛ an k'a ye an k'a dɔn fana ne ye fɛn camanba de faamuya a yɛrɛ tɛ se ka ban ka fɔ. Merci beaucoup. À la prochaine. tɔgɔ Jɛnɛba Sisoko. Jɛnɛba Sisoko ni waati in na bi 223 Chrono TV ma ka jabarani ɲɛma bi an bɛ city tour kɛnɛ kan an tun bɛ centre Senufo la e fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn faamuya bi city tour kɛnɛ kan. Ne ye fɛn camanba faamu n tun tɛ min dɔn an taar'u ka laadafɛnw lajɛ n ye fɛn camanba faamu parce que mɔgɔw bɛ taa kɔɲɔ la u bɛ taa photo ta kɛ hali ne taara yen ne taara photo ta n kun ma min faamu bi n y'o faamu quoi u ye souvenir ba de bila an ɲɛ walayi a diyara ne trop. ne taara so kɔnɔ bi e bɛ taa mun fɔ so. n bɛ taa n fakɛ tɛ min dɔn n bɛ taa fɔ n fakɛ ɲɛna n ye nin ye fɛn camanba quoi. Et du courage. Merci beaucoup. E bɛ se ka mun fɔ Sikasogo ye bi activité in kan. Ne bɛ se ka min fɔ Sikasogo ye bi activité in kan vraiment bi activité c'est la plus importante parce que ça c'est l'histoire et puis l'actualité. Objet minnu bɛ yen histoire de don mais bi actuellement pour que denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ ka fɔ kɔrɔlen sɛbɛ lo a bɛ yen o ni tagabolo minnu bɛ Sikasogoya yɛrɛ kan n'o ye Sɛnɛfoya ye vraiment an y'o bɛɛ décortiquer denmisɛnninw ye bi caman ye faamuya sɔrɔ a la i n'a fɔ n bɛ exemple dɔ i n'a fɔ tɔgɔ je prends un exemple G o ye den fɔlɔ ye i b'a dɔn denmisɛnnin caman tun bɛ yen an y'o ɲininka G la mɔgɔ t'a dɔn ko G yɛrɛ bɛ fɛn min fɔ i n'a fɔ denmuso min fana wolola muso min jigila musa la sanji kɔrɔ donc o ye zancɔ ye donc an y'a essayer ka da don olu la k'olu walawala n b'a dɔn à partir d'aujourd'hui hali n'a ma kɛ olu ye u fana bɛ se ka fɛn fɔ mɔgɔw ye minnu ye Sikasogo taabolo ye laada kow kan quoi. Pour la continuité i bɛ se ka mun fɔ Sikaso denmansa tɔw bɛɛ lajɛlen ani Sikaso population bɛɛ lajɛlen city tour tɔ in kan. Ne bɛ se ka min fɔ denmansa tɔw ye city tour kan u k'a to denmisɛnninw 1000 francs ce n'est rien denmisɛnninw bɛ ji min u b'a la boisson bɛ d'u ma u b'a la biscuit bɛ d'u ma u b'a la plus les frais de transport bon n'i y'a lajɛ 1000 francs ça ne sert à rien 1000 francs tɛ foyi tiɲɛ mais nafa min bɛ sɔrɔ a la o ka bon 1000 francs ye parce que c'est une opportunité pour les enfants ka se ka u ka jamana dɔn k'u ka région dɔn k'u yɛrɛ dɔn k'u bɔjuru dɔn k'u ka laadaw dɔn donc yɛrɛ dɔn o ka fisa ni so dɔn ye quoi ne bɛ se k'o ɲɛfɔ parents d'élèves ɲɛna. Avant k'an ka bɔ an bɛ fɛ ka dɔn i k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye. Ne ye Dawuda Danbele et je suis un guide local de Sikaso. Merci beaucoup. Merci. Et à la prochaine.